Miri mainde nego miri kujubu ye galondara machamaka uyada alaka galondara ngakira bau kadu kolonga oluye munike uyada alaka galondara ngakutu baula dunonya oluye munike uyada alaka galondara nganabi Allah oluye munike uyada alaka no egalona varana kidatu kasola ekadala san zikiri kono anam iga ni folise ni mamiri namu mingantasi eske ka hakiliti anga nabi nyumamba dola no ye nabila yisuye kalondara la eske kalumuni chempole no atara kasola ayesa yirika chamake kasola eske zikiri kono Iba fo farai ni galon dara la o kana na toro kanto kasola chienka o te kojuguye na ni dona mana kola o de kojuguye an wa horon nyene zigiri kono anya meka bora kasola o de kama bi annana kamena yirala kaya ka jiruye ka suko ninga duje akono fara sarai alhamdulillah Nawanya jara yeturu. Nga ne bora kasula ina forma bo. Zigiri kono. Amani kuma famu. E bora kasula ina fo e mabo. Ama famu. Ayi. Mbora kasula ina forma. Amu famu. Jiri sare ni bamananga inga gilide aga jiri. Nga amala me. Sabula ni ngum bora kasola ina forma ko be fe ka dore fa ka segi kasola ma o ma siba ko o dusu boy hamado o dusu boy na kitike dai dusu ni bebe ba zigiri kono ko mun kera Fatim gotea ni hora muso nyane wa zigiri kono awu manga jado ne bo nyi ngawo ne san juli de ke kasola ni mafli san fla te ko odu ba musole nga na so abella halam na forane san fla de ke kasola o san fla kon lala ntenga sokono kibara ko foi varan an woni nyebe horomso nyene no na horomso nyene al sama ne famya ne bora kasula kana soron musola jolen ay kuma fe aka fen fonye memu fam ma faka astagfirullah kano ke o mai fieu o mai ni ma din fafo ni ma fafo ala be mun kene to done me ne koni me mun kene bo voilà anje tigiga te ke tansa zigiri kono ma faran fe eni muso de du kana na boni muso isa ni kuma nu yeso kono kuma na ni neko naka fen fonye de nebe mun fam aka den fafo soit ne ba fara ka segi nola ay fara fara tala eko sa doni ni be ka fa eko agora ka fone sanjo lege kasola chemo ere afo yala kono be ta fiele te ya kono be ta fiele te ya bien c'est folo eko bon jegi ye zigri dalai ay kuma fe aka den fa fo sisa joni nga dimi bara kuma yere bo de kawo indi tikene ma kuma yo inni muso ni nyonte du kono mo to mana ga gino me amai ne ko ne kuma fo e ma media yi ka den fa fo akay sa bara afo auto na tese ka kuma ento en awo amiga kuma chemo ana kuma woro muso nyeni afo ça fait
Nika ça fait varan. Aye ça fait comment un voilà. Ça fait tout bukani. Ça fait be kola au combat il va for white for Nina for sister. You are going to go. Oh, mafia, il va donner au mais. Wa galon de na pour comment il va Neko amse ka odamine. Globila. Ko sister est allé y fait. Ngo varan ni ko yeso kono kuma di. Ne kuma ko adona ka boria. Ma fo ka ka joga ka kuma fo. Ube abe mu ne kodi. Abe fe lati ga olade ube mu. Afo sa afo Globila. Mama, Ben alache, mbora kasola ni gazimi, abe fe nga afia yane. Aisa, nyongo fomi ya. Donc a jwa na kuma ko be mumbe. Fatima Globila. Ko ni ko interajatin Allah sabali korokaja. Sabali ika sabali wo bla kolo je. Abe mu ne kodi mume. Ko anga sabali. Ko sabali de kai. Zigiri kono. Ah? Anga horonge nyene lame. Ni mute kariya. Obe sa jonala. Comme moi ba kelima. O tise ka ba foli ma. Écoutez. Aywa, Globila Fatima. Sare gafa. Ka bufo. Ko jume? Si un kelen doro e be fe ka ne to do la. Ayi ba la ka bagama. Ne tala de. Berero. Aufla. Sare. Jammo. Ngone kala afilla de nete de Timo kana na foi tala sa kana foi tala ngone te afilla o malaga tore do na be filia Ege le vere balo. Neko Sare. Esse é de Sare. É te geliria. Awo. Oh, geleni mune kaka. Geleni mune kaka. Jeli be ko jumeni ko juma o de ke ma o ye. Agacha. I be se ka doni site ye ya. I be se ka fitini site ye ya. La diria. Ani ka balimaya tu. Ka furu ɲɔgɔn ya dilan. Ani ka maaw fɔ a tɔgɔ tɛmɛ ka mɔgɔw Zigiri chamgo. Zigiri chamgo. Zigiri dalari. Kuma dawla. Ye zigiri dalari wa ite zigiri dalai. Aw kuma dawla. Zigiri dalari wa ite zigiri dalai. Afonki. Aw kabara jume. Afuaike, e ma nga barado afuaike. Te zigiri dalaya, e ka bara jume. Anga bara ka maula sabali. Ka maula sabali. Jeli. E ka bara. Ka balma motu. Ni balma mo farato do. Ka kabila la kile. Ka dugu la fenge. Aw ye mun kɛ tanto aw ye ko de kɛ yan ye balima dɔ tugu yan ye sindi dɔ tugu yan zigiridala
ka maaw ladi e ye jɔn de ladi yan ni ne ko n bɛna ko kɛ sisan ne b'aw bɛɛ de faga Sitane wallahi sitane di sinana wallahi kana wuli ka bɔ wallahi amun sitane di sinana wallahi wuli ka wuli ka bɔ n sen kɔrɔ n'an ma wuli ka bɔ n sen kɔrɔ an bolo bɔ i sen bila i ka sen bila wuli wuli ne bɛ n kali bilahi fo ka taa fɔ mun kɛra sa aw na aw ne ka hadamadenya bannen pewu n'a ye delili ko kuma fɔ a bɛ sɔn ka delili ko kuma fɔ n ko sitane diinɛ ɲɛmɔgɔw bila fili la koyi an kɔni an ta y'a la vraiment a ye n jigi tigɛ diɲɛ na a ta i ka da i ɲɛkɔrɔ ni kolangolo ko ninnu a ye nin ko minnu kɛ tan a t'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnama tɛ yan ne ka taa kaso la san 2 au lieu que a ka ne muso bɛrɛbɛrɛ k'a lasabali ja a bɛ na hali ne ma sa kaso la aw sa nin kuma in mɛnli ye kuma tɛ ko k'a ye balimaw ne ko an kɛ cogo dɔn n'o tɛ dunuya in bɛ tilaw na balimaw yo an k'an kɛ cogo dɔn n'o tɛ dunuya in bɛ tilaw na fanga dɔn anw bɛ ka min f'anw da la fanga dɔn bɛ ka ko minnu kɛ dunuya o mana kɛ sitanɛ in tɛ s'anw na balimaw an k'an kɛ cogo dɔn walayi sitanɛ bɛ siranw na. Sigiri kɔnɔ ko varan ka yafa ma an ye ko mun kɛ a kɛra fili ye an jo foyi t'a la a y'a ta ka da aw ɲɛkɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ban adamaden i kɛra cogo o cogo ɲuman kɛ a jateminɛ tilegan fɛ i bɛ taa sugu la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen nka su fɛ i ka taa sugu kɔnɔna la n'i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ yen depuis o waati i kan ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ban Varan kana ne lajɛ tan hali ni jeli tɛ malo a tɛ da bɛ wɔsi sigiri kɔnɔ ne kɔni ma da la ni ne se bɛ se Varan ka so kɔnɔ yan bi i b'a dɔn wa jimafɛn bɛɛ bɛ fili nka n tɛ bɔ fili kɔnɔ o de ye masiba ye a ka taa ne kɔni b'a dɔn nin ye ne ka sigirida bannen a ka taa n bɛ sigirida tɔgɔ bɔ a ka ɲi sa ni ye ne sɔrɔ n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ